bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafiya référence do. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye. Société énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 u b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ code minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina.
Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. An filɛbaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri ye avril kalo tile 26 san 2025 bi baabu bɛna sigi an bɛɛ lajɛlen kunkanko kan sabula telefɔni b'an bɛɛ bolo bi fala ye an bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an tɔgɔla kunnafoniw ka se ka olu ɲɛdɔn jɛkulu min sigira o ko kama n'o ye APDP ye ale san 10 sɔrɔ fala ye yan'o cɛ sa an ka maa welele o ye Ismaila Traore ye olu ka kunnafonidiko anu ni maa wɛrɛw cɛ sira ɲɛnabɔ baara jɛkulu wɛrɛw ale de y'o ɲɛmaa ye yanni ale ka don an bɛ taa wolomasiri tabaw ka fan fɛ min ye armée ye ka kɛ ni baro kɛlɛtigi ka kibaruya dilen n'o ye chef d'état-major ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa kunungo juma nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen miniti 30 ye wolomasiri tabaw ye ta tugu bamaci walenjuga walekɛbaw la u ka ɲɛma belebeleba 3 min ye tɔnga mara la olu kɔni tora waleya in senfɛ maa minnu don fana u kun ɲininen don kosɛbɛ a maa fɔlɔ o ye Samba Jalo ye ale tun bɛ dugujukɔrɔ mugu de da maaw ɲɛ tɔnga o marabolo la filanan o ye Amadu Bari ye u b'a fɔ ma ko Bura min ye sabanan o ye Ibrahim Jalo ye ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kun ɲininen don kuma jan u bololamina minnu bɛ yen anu bɛ baara kɛ ni mun ye kunnafonidiko ta nasira fɛ armée ye o minɛnw caman fana sɔrɔ u bolo kɔrɔna na waleya in sa ale kɛra ni sɛgɛsɛgɛli ye ani ɲinini ye ka kɛ ni bamaci wale minnu tɔgɔ fɔlen filɛ ni fala ye n'o olu kɔni bɔra baara la pewu u tun b'a fɛ ka jan dɔ de da jan min n'o tun bɛ da ko Siyakaw fɛ yen kilomɛtiri 8 min ye tɔnka ale worodugu ani tilebiyan fan fɛ gunda marabolo kɔnɔna na Tɔnbɔkutu ale région kɔnɔ wolomasiri tabaw ka ɲɛma sa k'a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma u ye nin baara min kɛ nin ye nka u ko sa ko nin waati laban in na baro kɛlɛtigiw k'u bɛ ka mun lakɔlɔsi o ye k'a fɔ dugujukɔrɔ mugu donni ka t'o da yɔrɔw la fala ye k'o de bɛ ka kɛ bi bamaci walekɛbaw ni juga walekɛbaw ka waleya ye waleya min dun fana o bɛ k'a kɛ ni duguden dɔw ka jɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin fitininw u b'olu de ta k'olu bila nin baara in na olu de fana bɛ telefɔni bɛ d'u ma a bɛ fɔ ko i bolo dig'a k'a kɛ tan u kɛlen don k'olu de ta ka bila o la ani fana ka taa sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw kɛ armée ale ka munukajɔw kan ka kibaruyaw d'u ma ka kɛ n'o waleya in ye sa chef d'état-major ko k'a b'a ɲini dugudenw fɛ k'u hakili sigi bamaci wale nuga wale kɛbaw ka taa denmisɛnninw tali min kɛ u fɛ ka t'u don ni kɛlɛdaga ninnu kɔnɔna na u k'a dabila yaasa u yɛrɛ bɛ basigi ni lafiya min fɛ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ɲɔgɔn dɛmɛ ni bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni waleya min tɛmɛna ani Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ fala ye colonel major Suleman Danbele n'ale diripa ɲɛmaa ye ale fana ye kunnafonidi kɛ kunnafonidi min senfɛ sa min ye Masa Solo ye a ye ɲɛfɔli kɛ ko an k'an bolo di ɲɔgɔn ma baara in kɛra diripa yɛrɛ ale dɛmɛjɛkulu dɔ o kun taara ni minɛn dɔw ye n'a bɛ fɔ ma sa ko Globe Access o minɛnw dilen kɔfɛ diripa ɲɛmaa n'o ye Solo ye a ye min sɔrɔ ka fɔ bilasiralikan na an ka jɛ ka o lamɛn. Kɛlɛ mun bɛ bi bi in na o ye guerre informationnelle de ye o ye kunnafoni guerre de ye o guerre ka jugu ni marifa da ye donc o guerre informationnelle jɔn de b'o mener an bɛɛ on a des influenceurs donc ne b'a k'a fɔ guerre informationnelle mun bɛ yen bi mɔgɔ kelen ka baara tɛ diripa ka baara tɛ gouvernement ka baara tɛ maliyɛn kelen kelen bɛɛ de kan ka se ka wuli k'i jɔ ka jamana in bɛ se ka sankɔrɔta cogo min jamana in bɛ se ka dɛmɛ cogo min na n'u ye kuma jugu fɔ an ma an kana an sigi k'a lajɛ ten an fana bɛ se ka an kɔnɔna ta fɔ cogo cogo pour que k'an ka jamana défend an k'o kɛ quoi parce que bi bi in na an ɲɛ b'a la sur les médias algériens les influenceurs fɛn bɛɛ bɛ kɛ pour que ka Mali tɔgɔ tiɲɛ donc an fana bɛ se ka fɛn fɛn kɛ pour que ka an ka narratif an fana bɛ se ka an kɔnɔna kuma fɔ cogo min na an k'an k'o de kɛ donc a b'a fɔ cogo min na vidéomaniw b'a la influenceurs b'a la blogueurs b'a la bɛɛ ka wuli k'i jɔ Mali in bɛ se ka dɛmɛ cogo min na
parce que kɛlɛ mun b'an da la jihadi kɛlɛ dɔrɔn tɛ dɛ an bɛ kɛlɛ mun na n'a bɛ fɔ a ma guerre informationnelle o ka jugu ni jihadi kɛlɛ nin ye donc il faut que bɛɛ de ka wuli k'i jɔ maliyɛn bɛɛ k'i hakili kɛ kelen an bɛ se ka nin guerre nin kɛ cogo min na a bɛ se ka tɛmɛ cogo min na an kan mais n b'a dɔn k'a fɔ n'an farala ɲɔgɔn kan k'an hakili kɛ kelen ye maa o maa n'i nana i tun na i bɛ taa an y'a ye k'a fɔ jamanabaw u ye u ta kɛ mais u dɛsɛla donc ninnu fana an ye wulikajɔ mun kɛ olu kama n'an ye wulikajɔ kɛ nin kama an bɛ san sɔrɔ o kan donc an b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ guerre informationnelle mun bɛ yen média publiciw dɔrɔn tɛ médiaw fana dɔrɔn tɛ maliyɛn bɛɛ de kan ka se ka wuli k'i jɔ ka nin kɛlɛ in kɛ cogo min na donc an bɛ laɲini kɛ o hukumu kɔnɔna na an ka se ka wuli an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ baroda la an bɛ conférence o conférence la an bɛ sigida la an ka wuli k'an jɔ an k'an ka jamana ye matonton an ka jamana ye ɲɛmɔgɔw u bɛ mun ɲini jamana ko in na an ka se ka soutien d'u ma vraiment jamana bɛ se ka bɔ ni bon n t'a fɔ gɛlɛya parce que gɛlɛyakɛla mun ka jugu nin ye donc hali bi an bɛ dɛmɛ de kɛ jamana bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogo min na an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ta ye cogo min na. Ayiwa nin tun ye colonel major Sulemani Danbele ale kumakan ye min ye nin waati in na sa ale tun bɛ ka kunnafonidi kɛ Global Access maaw olu taara dɛmɛ ta ka don DIRPA ma DIRPA fana bɛ se k'a ka baaraw kɛ n'o ye cogo min n'an bɔra yen SYNABEF maaw n'o ye bankitigiw ye bolola baarakɛlaw ni wariw bɛ baara kɛ yɔrɔ min na ani tajitigiw ka tɔn lafasajɛkuluba SYNABEF k'a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ k'olu ka maa fila minnu tun bɛ yen n'olu kun minɛnen don n'o y'u baarakɛɲɔgɔnw ye n'olu tun bɛ Ecobank Mali kɔnɔna na Birom Job ale ni Alassane Touré k'olu kɔni bilara kununko juma nin kalo in tile 25 u ka bilali o bɛ kɛ ka kɛ ni fɛn ye min ye SYNABEF yɛrɛ ye a y'a ka wulikajɔ n'o ye baarabila ye a y'o ɲɔngiri dɔgɔkun tɛmɛnen sabula jamana ɲɛmaaw ye u kan d'u ma k'a jira sa k'a fɔ ko u ka laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen k'u na sabati teliya la min ye SYNABEF ka laɲinibaw tun ye 15 ye a 15 la k'a bɛɛ lajɛlen u ye wasa sɔrɔ a la u ka bataki kɔnɔna na sa k'u ka secrétaire général tɔgɔ la min ye SYNABEF bureau exécutif ye sa k'a bɛ tɔnden musoman n'a cɛman bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa ka se ka k'u ka hakɛw k'olu ɲini min ye SYNABEF ye sisan k'a b'a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin u baarakɛɲɔgɔn Yakuba Katile ma n'o ye INTM secrétaire général ye min ye Ousmane Traoré ye ale ni cɛ ni muso minnu bɛ yen n'olu bɛ Union nationale des travailleurs kɔnɔna na n'o ye INTM ye marabolow ta sigidaw ta ni togodaw ta k'u b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka dɛmɛ na ka ɲɛsin u ma u ka nin waati gɛlɛma in na ko SYNABEF bɛ yen bi wa a bɛ yen sini INTM fana bɛ yen bi a bɛ yen sini k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma sa u ka laɲiniw ka se ka olu sabati bureau exécutif national secrétaire général adjoint Ablaye Keita ale de ye sɛbɛn in fasiri n'an bɔra SYNABEF kɔnɔ muso minnu bɔra Burkina ka na n'o ye surasi musow ye sa olu kɔni ka munumunu salo jamana kɔnɔ y'a kun cɛra u bɛ ka labɛnba de kɛ sa juin kalo nata in na Wagadugukaw fɛ yen surasi muso minnu bɛ AES kɔnɔ olu nata ɲɔgɔn sɔrɔ ye baara la o ɲɛbila baara hukumu de kɔnɔna na u kɔnɔna ka na tile 2 baara kɛ Mali la yan baaraw kun cɛlen yan'u ka taa sa jɛkulu min bɛ yen n'o ye muso minnu bɛ yen n'o ye cɛsabatɔw ye surasiw la ka taa se u ka coordination ma n'o bɛ kan kɔnɔnaw la ani Burkina délégation olu kɔni ye baro sigi kɛ coordination de femme leader ale jabala la Famara Berté ale tun bɛ yen musolakaw tɛ fɛ ka to kɔ AES jamana ɲɛta baaraw bɛɛ lajɛlen na kadara de kɔnɔ musow ka jalajɛba kan ka taa kɛ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ musojɛkulu min kunnana ka na Mali musow kuma ɲɔgɔnya jalajɛ in labɛn n'a kɔɲɔw délégation ka baaraw kuncɛra baara kuncɛli min kɔnɔ n'u y'a yɛrɛ k'a fɔ o nimisi wasarabaw kuma ɲɔgɔn caman kɛra Burkina Faso sɔrɔsi musow ni Mali sɔrɔsi musow musojɛkuluw fo ka taa se ka musow ka jɛkuluw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkan ɲumanw ni hakilina ɲumanw ni bɔra tile damadɔ ɲɔgɔn in kɔnɔ délégation in nisɔndiyalenba de bɛna segin Wagadugu kɔnɔ ne wolowula di ma nin ye AES muso bɛɛ de ka forum ye donc AES muso bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka participer nin forum in na pour que an ka solution sɔrɔ an ka problème na parce que mɔgɔ si tɛna na an ka AES kɔnɔ Sahel kɔnɔna la ka an ka problème résolu
fɛn ɲɛnabɔ n'an yɛrɛ tɛ donc u b'a fɔ cogo min na n'i y'i ka su ta ni bolokɔniden kelen ye mɔgɔ mun nan'i bila sira olu bɛ a ta ni kala ye donc ne b'a ɲini ASC muso bɛɛ fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan u ka ASC ko ta bolo la u ka problème fɔ u ka essayer ka solution proposer ɲɔgɔn ɲɛna pour que an ka taa ɲɛ. Coordination des femmes leaders de l'AES, nous avons contacté en tant que partenaire. Voilà, au partenariat de Ato, on a des dossiers qui faciliter les autorités démarcher qui vraiment les autorités parce que nous avons une initiative on est civil mais on a tenu tout mais on a une initiative on a une jamana ko de côté vraiment on soutenu le ko be faciliter le kon ba fo di améliorer mina bi am magote farafaralila an ga fara ɲɔgɔn kan an ga do dakelen fɛ an ga bɔ dakelen fɛ o de bɛ ne bolo k'a fɔ a ye si muso tout corps confondu i mana kɛ mun ye problème de leadership n'olu bɛɛ ka ye ka to yen nɔ parce que an bɛ guerre de kɔnɔna la tant que ni guerre ma ban n'an farafarala nafa t'a la ni musow dun donna da kelen fɔ les femmes sont capables vraiment n bɛ musow wele k'an denw wele vraiment an ka fara ɲɔgɔn kan l'Afrique a besoin de nous l'AES a besoin de nous on va tout faire pour que ko in bɛ se ka teliya cogo min na a bɛ diya cogo min na non an nimisi wasara parce que a y'a to engouement tun bɛ AES musow bolo n'o y'an ka coordination mais a ye dɔ wɛrɛ fana fara kan parce que militaire musow dɔrɔn tɛ an bɛ diɲɛ AES musow bɛɛ de nɔfɛ vraiment a y'a to minnu fana projet bɛ minnu bolo olu fana y'a dɔn ko coordination dɔ bɛ sur place mun bɛ se k'u dɛmɛ u ka démarche n'u ka fɛnw faciliter n'o ye Burkina surasimusow dalen ye Mali la u nana kun dɔ de kama n'o ye Mali surasimusow ye AES musow k'u fara ɲɔgɔn kan AES surasimusow k'u fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an cɛw dɛmɛ o forum de kan ka kɛ Burkina a kan ka kɛ kalo nataw kɔnɔ komi a don kelen ma sigi fɔlɔ u nana k'u bɛna kuma Mali musow fɛ an ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ an b'an cɛw dɛmɛ cogo di n'u taara kɛlɛkɛyɔrɔ la an ka se kumaw fɔcogo la n'u bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la kuma bɛ kuma la an ka n'o k'u ye k'u to kɛlɛkɛyɔrɔ la ko bɛ ko la an ka n'o k'u la k'u to kɛlɛkɛyɔrɔ la n'u nana ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la an k'an k'u kunbɛn cogo di. AES musow ka jalajɛba in n'a tako fɔlɔ bɛna taa kɛ Burkina Faso k'a bɛna taa sigisɛn caman kan n'i y'a ta bakuruba la k'a bɛɛ lajɛlen bɛ musow jɔyɔrɔ jamana yiriwali sɔrɔdasi musow bɛ se ka u cɛw dɛmɛ cogo min jugu kɛlɛli la ka bɔ AES kɔnɔ musow ka hakɛ n'u ka kɛtaw farafinna ha ka ja AES ɲɛta baaraw sira bɛɛ lajɛlen fɛ. an ka na ni kun ye an bɛ forum dɔ préparera bolo an nana n ko an bɛna an jɛkulu fɛnɛ Mali musow ani Niger musow ko ka na an k'an bolo kɛ kelen ye ka o ɲɛ ka forum ne ɲɛ o forum ne an musow kan ka a lɔn an kan ka kuma an cɛw fɛ cogoya min na ko ka n'o dege komi o bɛ forum na o bɛ kɛlɛ kɛra n'an ka kuma ma ɲɛ o kan o bɛ se ka dege o ka kuma tiɲɛ o ka baara tiɲɛ puis forum min fana mɔgɔw min taara kɛlɛyɔrɔ la n'i y'a lɔn ka mɔgɔw ye u ka bɛn ɲɔgɔn fɛ ka sa kɔni o ma nɔgɔn o fana bɛ tɛmɛ na ka musow dɛmɛ u ka baara degi ka dɔɔnin sɔrɔ ka du fana dɛmɛ o fana tɛmɛ bɛ forum na o la nana Mali musow ye fo ka na an b'an bolo kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ forum. Burkina Faso délégation ka baara Mali jamana kɔnɔ a kuncɛ cogo ɲɛna ni tare Burkina délégation jamana kuntigiw tɔgɔ la u ye donbolo symbolique ta k'o kɛ an ka jamana kuntigi kɛlɛcɛw ka ministiri fintigilakaw ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw service social ɲɛma fo ka taa se fintigilakaw ka kunnafoni sira DIRPA ɲɛma olu bɛɛ lajɛlen ye donbolo sɔrɔ ka bɔ Burkina Faso délégation yɔrɔ. Ayiwa Falaye bi tilegan in na an ye min fɔ an bɛna baabu min kɛ tilegan in na a bɛ bɛɛ lajɛlen kun kan sabula maanifin tɔgɔla kibaruyaw olu matarafali baara don APDP ale kɔni ka kunnafonidi anu ni maaw bɛ se ka baara kɛ cogo min na o ko bɛ maa min bolo n'o ye Ismaila Traoré ale de y'an ka maa bisimilalen bi tilegan in na sɔɔni sisan an b'a ladon kumaso kɔnɔ. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan
Données personnelles, on en parle. Ni kuna fun tilmay mun bora APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka jani sugandili la yaasa ka se ka aw ka kibaruyaw sɔrɔ i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa bi tilegan in na an ka wele sera APDP ma maaw tɔgɔla kibaruyaw o matarafa yɔrɔ jɛkulu min sigira an ka jamana kɔnɔ ni a ye san 10 sɔrɔ san 10 in o baaraw olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra ka ban pewu ɲɛnajɛ min yɛrɛ sigira hukumu kɔnɔna na o fana kun cɛra hɛrɛ ni baden na tilegan in na Ismail an b'i fo. Bafu. I nana an ka kɛnɛ kɔnɔ a diyara n ye. Ba merci. U b'a fɔ de ko maa min bɛ maaw jatigɛ kuma fɔ k'o de ye e. I bɛ maaw jatigɛ kuma fɔ. Non an tɛ mɔgɔ jatigɛ kuma fɔ. Bɔlɔlɔ sanfɛla la ko i bɛ mɔgɔw jatigɛ kuma fɔ. A bɛ loi ye mun fɔ an b'o de fɔ an tɛ mɔgɔ jatigɛ kuma fɔ. Ayiwa e bisimila. Ba merci. I Traoré. Ba. A ka d'an ye fɔlɔ i k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna APDP ye mun ye a ka baara ye mun ye. A cakɛda ye. Cakɛda min sigilen don adamadenw tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama n'a fɔra to adamaden tɔgɔla kunnafoniya ça va paraître un peu vague mais fɛn fɛn b'a to adamaden bɛ se ka dɔn ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛla tɔgɔ jamu i ka numéro de téléphone i ka plaque numéro i ka conversation privée i ka données de santé i ka données judiciaires olu bɛɛ lajɛlen b'a to adamaden e bɛ se ka dɔn ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛla fɛn fɛn de bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko e Kassim Traoré a fɔ ma ko e tɔgɔla kunnafoni n'a fɔra ko fɛn fɛn Kassim Traoré kɔni i b'a dɔn i tɔgɔ b'o la i photo b'o la i ka voix b'o la i ka données de santé b'o la i ka données judiciaires b'o la casier judiciaire ninnu bɛɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya de CV i ka diplôme i ka attestation olu bɛɛ lajɛlen bɛ constitué comme adamaden tɔgɔla kunnafoniya. Aw bɛ baara kɛ nin bɛɛ kan. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ an ka service sigilen don ka nin bɛɛ lajɛlen lakana de. Mɔgɔ kelen kelen bɛɛ tɔgɔ la. Mɔgɔ kelen kelen bɛɛ tɔgɔ la. Mais n'a fɔra k'an bɛ mɔgɔw k'an b'a lakana cogo di c'est pas comme si mɔgɔw bɛ taa an fɛ yen ka t'u d'a ma k'an k'u lakana o tɛ. Service minnu bɛ maga adamaden tɔgɔla kunnafoniya la n'a fɔ ko responsable de traitement olu service ninnu olu de man ka maga adamaden tɔgɔla kunnafoniya la ka baara kɛ n'a ye ka sɔrɔ u ma se anw fɛ yen ka yamaruya sɛbɛn minɛ. Misali la sisan an ka a ta sisan i b'a fɔ an ka service dɔ ta minnu bɛ mɔgɔw recruter yɔrɔ service bɛɛ kɔni bɛ mɔgɔ ta baara la o de ye mɔgɔ ta ala yɛrɛ mɔgɔ ta baara la n'a fɔra sisan k'i ka mɔgɔ ta baara la fɛn damadɔni bɛ ɲini o kɔnɔna la baara mun k'i ta baara la o bɛ i ɲininka i ka CV la a b'i ɲininka i ka diplôme na i ka attestation ɲininkali bɛ k'o la u b'i ɲininka i ka casier judiciaire la baara dɔw kɔnɔ i ka a tɔgɔ visite médicale ni contre visite médicale olu bɛɛ bɛ ɲininkali kɛ kɔnɔ voilà donc an ka service sigikun de ye k'a lajɛ n'o données ninnu n'u minɛna e la sisan yala service in bɛna a minɛ ka ɲɛ wa a lasago cogo bɛ cogo di o kɔfɛ yala u b'a mara waati joli kɔnɔna la o fana kɔfɛ jɔn ni jɔn tɛgɛ bɛ maga la. Ismaël jɔ dɛ ne ye baara caman ɲini ne ka sɛbɛn bɛ maaw bolo dɛ. Bon baara ɲini yɛrɛ kɔnɔna la avis de recrutement kɔnɔ a kan ka sɛbɛn n'i ka données ni i ma ta baara la ni i ka sɛbɛnw bila ka taa n'i ma ta baara la mun bɛ k'i ka données tɔ mun b'i ka données la kɔfɛ kan ka f'i ye n'a sɔrɔ u b'a garder de n'u mago ser'i ma waati o waati k'i wele ou bien n'a sɔrɔ n'i ma ta n'u bɛna supprimer de ou bien n'i ma ta n'a sɔrɔ u b'a archive ka yɔrɔ la u kan k'a fɔ e kɔni i ka données finalité ye mun ye o ye sariya y'o diyagoya olu kan de n'u m'o kɛ dɔrɔn o kɔrɔ k'u bɛ faute la. A bɛ dɔn cogo di ko olu ye o fɔ walima u m'o fɔ. Normalement avis de recrutement bɛɛ jukɔrɔ données personnelles principe kan ka bila k'a fɔ an bɛ nin k'a la voilà nin bɛna i ka données minɛ kun ye i ka nin baara ɲini sababuya ye ni i taara baara la i ka données bɛ continuer ka baara kɛ
ay information complémentaire bɛ ɲininkali olu bɛ i bɛna n'olu ye mais n'i ma ta fana i ka données an b'i wele k'i ka données segin ma ou bien an b'i ka données an b'u supprimer. Ismaël ne taara sisan n ko ne bɛ taa baara ɲini APDP la misali ne ka données minɛna ne ma baara sɔrɔ u tilala k'a ta k'a segin ma nka yan'u k'a segin ma u y'a ladege kɛ ka mara ye. Bon ladege hali ladege bɛ kɛ u kan ka ladege fɔ e de fɔlɔ parce que APDP ka principe dɔ ye i man ka hadamaden i mana fɛn kɛ hadamaden tɔgɔ la kunnafoni na k'a sɔrɔ a yɛrɛ ka yamaruya tɛ. A tigi de i b'a fɔ a tigi de i ka données ninnu an bɛna na. Ayi e jɔ ta parce que e bɛ ka min fɔ est ce que n'aw bɛna ɲɔgɔn faamu. An bɛ ɲɔgɔn faamu. Ayi e ko sisan k'i man ka maga mɔgɔ tɔgɔ la kunnafoni fɛn fosi la ko ja bɛ a la anw dun bɛ tilen ka mɔgɔw ja ta ka don an ka texte ni fɛnw na an bɛ tilen ka ni a fɔra sa kiba yɛrɛ tɛ sa an k'a kɛ Burama ye u y'o wele fanga la an y'a ka plainte sɔrɔ dɔrɔn an b'a fɔ ko Burama minɛna dɛ a ka plainte filɛ nin ye donc an b'an k'o kɛ n'an ma yamaruya ɲini. F'a ka yamaruya ɲini parce que exception bɛ mɔgɔ kelen minnu kan Mali la o ye journaliste ye. Parce que loi dɔ fana bɛ olu fana régi olu bɛ se ka baara kɛ ni hadamaden tɔgɔ la kunnafoniya ye ka sɔrɔ yamaruya ɲini parce que n'i ko journaliste ma sa k'a ka mɔgɔ wele k'a fɔ ko bon article dɔ bɛ n bolo n y'a sɛbɛn kan n bɛna n'a publier a fɔ o ko chantage o yɔrɔ chantage o kɔrɔ de k'a tigi ka wari dɔ d'i ma pour que k'a datugu donc maintenant journaliste ka baara hukumu kɔnɔna la olu ka baara kɛ hadamaden tɔgɔ la kunnafoniya ka sɔrɔ u ma ɲininkali voilà mais n'a dara particulier ma personne minnu kɛlen don ka page créer ou bien ka fɛn dɔw créer ka u yɛrɛ bila page kɔfɛ i b'a fɔ olu journaliste ka sɔrɔ journaliste tɛ olu kan ka yamaruya ɲini a tigilamɔgɔw fɛ yan'u ka maga tɔgɔ la kunnafoniya la. Donc an bɛ k'an ka denmisɛnninw ka denwolo photo minnu bila kɔlɔlɔ b'a la don na. Kɔlɔlɔba de b'o la. Mɔgɔw ka parce que an y'a ye san tannasi de don comme internet nalen don san bɛɛ bɛ fɛ k'a kɛ mɔgɔ fɔlɔ ka fɛn dɔ publier hali n'i balimamuso jiginna ou bien i balimakɛ muso jiginna i bɛ photo ta i b'a bila i bɛ kɔn k'olu bila bon e bɛ den photo ta bi k'a bila réseaux sanfɛ a somɔgɔw ka yamaruya t'i bolo somɔgɔw n'a ma bɛn o ma u bɛ se ka taa plainte déposer APDP la contre la bon sisan e bɛ den yɛrɛ ta hali n'a jara somɔgɔ ye somɔgɔ yɛrɛ dɔw b'a kɛ bi den bɛ den a posture kɔnɔna la sini a bɛ kɛ fɛn fɛn e t'a dɔn a bɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba ye a bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye a bɛ kɛ fɛn ye e t'a dɔn bon kɔfɛ fɛn ninnu dun i y'a bila bɔlɔlɔsira kan dɔrɔn a t'i bolo bilen e ta tɛ bilen i y'a di diɲɛ de ma. mais se photo t'a la dɛ dumi taa n'an photo bɛɛ ye bi a dun ma yamaruya ɲini an fɛ a ma yamaruya ɲini an fɛ dɛ a bɛ k'an photo ta. a bɛ tila ka yamaruya jiri fɛ kɔfɛ d'accord donc o fɛn ninnu a pratique ninnu c'est à bannir den kura ni photo bilali réseaux sociaux sanfɛ fɔlɔ la an ka bamananya fɛnw kɔnɔ bɛɛ yɛrɛ ɲɛ kun tɛ da den kura nalen kan. a ma nɔgɔn dɛ u tɛ sɔn k'a jira bɛɛ la voilà bɛɛ ɲɛ kun tɛ da hali bɛnkɛ dɔw kun t'a ye voilà donc sinamusow t'a ye u b'a to fo den ka bɔ a yɛrɛ la dɔɔni mais sisan an lamɛnbagaw ka hakɛ to mɔgɔw bɛ bange yɔrɔ min na dɔrɔn hali u bɛ den fini ala a ɲɛma yɛlɛ kosɛbɛ u b'a photo dɔrɔn k'a bila réseau sanfɛ bon an ka taa n'a ye hali santé yɔrɔ fana fan fɛ i b'a dɔn flash ninnu ni fɛn ninnu den kura de don a ma dege lumière vive la a bɛ se ka jouer den ka santé kan a bɛ se ka jouer fɛn caman kan mɔgɔw ka a faamuya voilà ni i bɛ fɛ k'i balimamuso min ye balimakɛ remercier k'a fɔ ko félicitation kɔni u yɛrɛ photo ta u yɛrɛ photo bila internet kan olu yɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw ye n'a bɛnn'u ma problème t'a la mais den ta mɔgɔw k'o épargner den bilali réseaux sociaux kan nafa foyi t'a la. ayiwa Ismaël baarakɛyɔrɔ bɛ baara kɛ fɛn min na an y'olu dɔn c'est à dire fɛn fɛn kɔni ye ne kunkanko ko ye ni kibaruya y'a kɛ k'a sɔrɔ an ma bɛn a kan n bɛ se ka taa n'a ye Segu tribunal la yɔrɔ. i bɛ taa plainte déposer a kan a PDP la. parce que ni taa n'a ye Kita somaw bɛ yen u taa kuma yen mɔgɔw fɛ ni taa n'a ye Segu. i bɛ taa Segu Segu parce que i b'a fɔ Segu mun na a b'a fɔ APDP Segu de i sɔrɔ bɔ i bɛ taa quoi fo n'a sɔrɔ i tɛ baara kɛ n'a tɔgɔ la kunnafoni ye jamana in kɔnɔ yan kɔni parce que loi min yɛrɛ APDP sigi o loi yɛrɛ de ko kalo 6 kɔfɛ loi talen kɔfɛ service o service n'i bɛ baara kɛ hadamaden tɔgɔ la kunnafoni ye n'a ma taa déclarer APDP la a kan ka baara jɔ loi dun taara depuis 2013 bon 6 mois après l'adoption de la loi baara kun kan ka jɔ. i jɔ ta sunkalo daminɛ anw ye caméra de surveillance sigi anw kan ka taa o fɛ yan. o kɔni aw yɛrɛ ja n'an bɔra an bɛ plainte dɔ labɛn aw yɛrɛ kama. k'an ye mun kɛ. caméra de mɔgɔw bɛ k'an sɛgɛn an y'a kɛ de pour que ka se k'an yɛrɛ latanga. a kɛra i bɛ k'i yɛrɛ lakanda c'est vrai yɛrɛ lakanda don k'i ka matériel lakanda mais anw minnu bɛ n'i fɛ yan fana anw ka droit de b'an ka données personnelles sanfɛ voilà a y'anw ta ka ban. Voilà donc anw ka données anw ka fɛnw de don an ka données personnelles de e bɛ k'o de collecter donc sariya yamaruya foyi t'e bolo parce que APD mɔgɔ papier t'i bolo. an m'o ta fɔlɔ dɛ. donc APD papier t'i bolo. ntɛnɛn don an bɛ taa ta sa.
Voilà, donc a bɛ wuli ka se yen dɔrɔn formulaire bɛ yan d'aw ma a b'a remplir a b'a déposer. Fu don wa ou bien an bɛ dɔ bɔ de? Non, ne service public ne service don. O ye voilà baara yɔrɔ o ye 20,000 ye san 3 kɔnɔ. Ni so don domicile o ye 5000 ye san 3. O ye caméra ta ye. Min b'anw fɛ yan an kan ka taa 20,000 a bɛ taa 20,000 sara san 3 n'a banna an bɛ voilà a b'a ni n b'a kɛ so sisan. Ni ko i b'a kɛ so o ye 5000 ye. Ka to ka Kulibali kɔlɔsi a bɛ to ka kogo de ta. Bon ça dépend i bɛ caméra installer yɔrɔ minnu fana la parce que installer yɔrɔ de bɛ caméra la. Après an bɛ taa veiller o bɛɛ de kan. Caméra anw tɛ c'est pas. A tɛ kɛ comme cogo min ka di ye. Ka taa ka caméra sigi yɔrɔ min ka di ye ka gulon i ka kogo sanfɛ k'i ka voisin ka so kɔnɔna lajɛ o si t'a la o. O t'a la. Ka caméra installer k'e bɛ carré kɔnɔna surveiller ko parce que ko e tɛ État ye o. Seul l'État, voilà, seul l'État est habilité à surveiller le domaine public. Ismaël, n'a y'o to an tɛ zon minɛ dɛ. Non, a bɛ zon minɛ parce que yamaruya sariya ye mun fɔ ka daminɛ i ka clôture la ka se 2,50 m ma ka taa carré kɔnɔ. I ka so dan o ye. Zon kɔni tɛna se ka don i fɛ yen ka sɔrɔ a ma don 2,50 m kɔnɔ. A bɛ don o kɔnɔ. N'a donna o kɔnɔ caméra n'a ta o. Mais ka caméra ɲɛsin carré kɔnɔna yɛrɛ de ma. Ka dɔgɔ est ce que 2,50 m tɛ o kɔni an ka carré ni ka dɔn. Non, sariya kɔni yamaruya i ka clôture ka taa 2,50 m la. I ka kɔnɛnakaw ka so ye an bolo ka so ye kan n'anw kɔni taara n'o don an bɛ kɔnɛnakaw ka so ye. N'aw ka caméra kana jɔ kɔnɛnakaw ka so kan n'a jɔr'u kan n'u y'a dɔn k'a bɛ k'u filmer ka sɔrɔ yamaruya t'aw bolo u bɛ taa PDP la a bɛ sanctionner fana. Mais Ismaël an ye nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen mɛn sariya in sigira san 10 APDP bɛ nin baaraba in bɛɛ la. Kɔsa in na an y'o y'a ye k'a fɔ wulikajɔ barika bonyana fɛn caman bɛ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. Sisan misali la ni ne bɛ fɛ sisan ka wuli ka se aw ma ne kan k'a kɛ cogo di? N bɛ fɛ ka baara wɛrɛw kɛ ou bien mɔgɔw bɛ n bolo baara la yan n kan ka mun kɛ? Baarakɛyɔrɔ de bɛ n bolo. Ça c'est très simple. APDP ka fɛn bɛɛ bɛ a ka site internet sanfɛ. An ka formulaire ninnu bɛɛ bɛ yen. An ka baarakɛla caman ma kalan koyi. Voilà, donc n'o fana ka gɛlɛn mɔgɔ ma i bɛ wuli i bɛ s'an jabala la dɔrɔn. An bɛ yen o de kama quoi. Voilà, jamana y'an sigi o de kama n'i sera yen an b'i ka cartographie bɛɛ kɛ k'i ka traitement bɛɛ lajɛ k'a lajɛ e ka baarayɔrɔ la parce que échange de b'a to a bɛ se ka dɔn e bɛ ka baara kɛ données jumɛn la e bɛ ka traitement jumɛn kɛ échange de b'a to an bɛ se k'o dɔn an tɛ se k'an to an ka bureau kɔnɔ k'e ka baarayɔrɔ lajɛ dɔrɔn k'a fɔ ko nin fɛn sugu bɛ k'e ka baarayɔrɔ la ça dépend e bɛ données sugu minnu collecter donc à travers ces données là à travers i ka traitement ninnu i ka formulaire bɛ yir'i la k'a f'i ye a bɛ renseigner tan k'i dɛmɛ k'a renseigner ka sɔrɔ k'a f'i ye a musaka bɛ bɛn nin ma i b'a musaka sara donc i bɛ kɔnɔli kɛ ni session kɛra i ka papier bɛ bɔ ka d'i ma i ka autorisation dilen i ma. Ni ne ka téléphone tunna ne bɛ se ka se aw fɛ yan. Bon n'i ka téléphone tunna i tɛ se ka se anw fɛ yen i bɛ taa polisi de la fɔlɔ ka t'o déclaration de perte kɛ. Bon i ka téléphone tunna i sigalen bɛ dɔ la ko o y'a ta i tilala k'a ye i ka téléphone données bɛ ka commencer ka bɔ o tigi ka sira de fana fɛ i ye preuve sɔrɔ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la i ka téléphone données bɛ ka bɔ nin tigi de ka sira fɛ a y'a bila n'a ka page dɔ ye o a y'a bila n'a ka numéro de téléphone dɔ ye o i bɛ se ka o capture de kɛ ka olu fara ɲɔgɔn kan ka taa anw fɛ ka taa plainte déposer a tigi contre la parce que an bɛ baara kɛ ni données i ka données de ni données ko t'a la dɔrɔn anw ta tɛ se ka don a la ni téléphone tunna sisan o ye voilà o ye mɔgɔ wɛrɛ ka baara ye mais n'a sera données ma sisan divulgation de données ou bien dɔ y'a dɛn ka na k'aw to baro la ka téléphone bila enregistrement na k'i kan enregistrer k'a ta ka taa n'a ye ou bien dɔ i ka vocal ci kiba ma kiba y'o transférer mɔgɔ wɛrɛ ma ka sɔrɔ a m'a f'i ye k'a bɛ ka vocal transférer i bɔr'o fana kalama i bɛ se ka segin an ma. O kɔni n'aw k'a fɔ k'a b'an bɛɛ minɛ. Bon a dun kan ka dabila n'aw kɔni k'a fɔ k'a bɛ bɛɛ minɛ. Olu pratique kan ka dabila parce que n'i ye an yɛrɛ ta anw tɛ dɔwɛrɛ la WhatsApp kama o kɔ koyi. Non kan ka dabila. N'i ye kiba kumakan sɔrɔ n ye fala ye kumakan sɔrɔ n b'a ci Zanbugukaw ma olu k'a lamɛn aw ka cɛ in bɛ a filɛ nin ale de kumakan ye nin ye. Mais n tɛ fala in ɲininka n tɛ kiba ɲininka o caman de bɛ kɛ. Ni Zanbugukaw mais mun b'aw bolo ka se k'o kɔlɔsi wa? Minɛnw b'an bolo ka se k'a kɔlɔsi ni Zanbugukaw y'a ci kiba ma ni kiba bɔra kalama k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a kɛra kiba ye a tɛ bɔ a kalama koyi. A bɛ se ka bɔ a kalama parce que kuma dɔ la i b'a dɔn i ka vocal bɛ munumunu ka s'i yɛrɛ ma. O bɛ kɛ. I dun y'a ci mɔgɔ min ma i b'o tigi dɔn. Ouais c'est vrai i b'o tigi dɔn. O de y'a bɔda fɔlɔ ye. Donc a bɔda fɔlɔ in dɛ. I bɛ hakili to o de la. K'a daminɛ o tigi la o tigi y'a ci mɔgɔ fana y'a ci ma bɛɛ bɛ kungo sɔrɔ a la. A bɛɛ? A bɛɛ ligne bɛɛ. Donc sisan ni ne ye vocal ci Ismaël ma. Ne k'a ci kiba ma. An ka baara dɔ hukumu kɔnɔna na e ka mɔgɔ wɛrɛw labɔ o kalama fɛn fɛn b'a sɔrɔ. Fɛn fɛn b'a sɔrɔ ka tila k'a transférer tugun n'i y'a sɔrɔ wali données don e kan k'a lajɔ de ka sɔrɔ a t'i ka yamaruya tɛ i b'a lajɔ de i m'a supprimer i kɔni ka n'a ci mɔgɔ ma. Donc Ismaël n'i y'a faamuya sisan mɔgɔ minnu bɛ togodaw la ni gɛlɛyaw ni fɛnw b'u kan n'u ye vocal ci an ma n'u ma yamaruya di an b'an ka bila. Fo ka yamaruya di aw ma de k'a fɔ ko an ka vocal filɛ k'a ci ma nin ye i ka baara ye nin ye a kɛ tan bon sisan i bɛ se k'a publier mɔgɔw k'a mɛn. Photo fana bɛ ten. Photo bɛ ten n'a yamaruya d'i ma i bɛ se k'a kɛ mais n'a ma yamaruya di e ma
e k'a kɛ a tigi ka tila k'a fɔ ko i ye kungo se ma ka taa plainte déposer contre la parce que tuma dɔw la a tigi fɛn dɔ ci ma i b'a labɔ ka sɔrɔ a ma bɛn a tigi ma dɛ o fana bɛ yen mɛnɛ donc n'a tigi wulila ka s'aw ma ka plainte déposer contre la dɔrɔn n ye daluya ye daluya parce que prévu APDP la an baara kɛ ni prévu de direction kelen sigilen bɛ contrôle yɛrɛ de kama an ka yɔrɔ la contrôle ni innovation technologique fɛn fɛn ye technologie ka évolution ni fɛnw ye u b'o suit an yɛrɛ bɛ développement kɛ à l'interne contrôle mɔgɔw bɛ yen ka nin fɛn de contrôler e bɛ se ka fɛn mail dɔ ci dɔ ma sisan k'a supprimer ka données dɔw fɛn ka mail dɔw ci ka mɔgɔw ka données de santé fɛn k'a supprimer après u b'an bolo an b'a brancher ordinateur kan an b'a restituer fɛn fɛn kɛra i ka machine an b'a bɛɛ restituer an b'a bɛɛ restituer ka segin donc n'a restituer ka segin maintenant e tɛ se k'i cɛ la bilen n ka nin ta ka taa bila yen fɛ voilà parce que subahana mansi ninnu a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko subahana mansi ninnu ko confiance de bɛ se ka ta ka da o kan confiance bɛ ta ka da o kan o la ne ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ fɛn tɔgɔ ye di Burukina ale ka ordinateur de b'a ye baara daminɛ a bɛɛ b'a ka so a ka ordinateur kelen tɛ yen kɔrɔlen ko a bɛ maa bolo parce que a ka téléphone bɛɛ b'a yɛrɛ bolo c'est comme ça wa a kɛlen don k'a sɛbɛn a sanfɛ ni n sara don min a y'a jeni parce que ni m'o kɛ parce que hali a kɛlen don k'o de sɛbɛn a bɛɛ sanfɛ ni n sara don min a y'a jeni bon Mali la an b'a kɛ hali an b'a téléphone kɔrɔ di an dɔgɔninw ma an b'a di an balimakɛw ma an b'a di fɛnw ma Ismaël ma ni ne nin di kiba ma n'a taara wɔgɔbɛ a bɛ se ka fɛn a bɛ se k'a lasegin i ye fɛn fɛn k'a la depuis téléphone dir'i ma don min na fo bi a b'a bɛɛ restituer a mémoire restituer k'a lana k'a bɛɛ lasegin i ye fɛn fɛn k'a la ne b'a supprimer ka tila i b'a formater n'a ka di ye a b'a lasegin a b'a labɔ a b'a bɛ fɔlɔ a bɛ se k'a lasegin ka na olu bɛɛ bɛ se ka kɛ donc o de y'a to a bɛ fɔ bon n'a bɛ i bɛ téléphone de fɛnw di mɔgɔ ma c'est vrai que mesure simple don téléphone ni daminɛ bɛna dabila i bɛ téléphone kura san mɔgɔ ye o ka fisa i ka téléphone kɔrɔ ta ka di mɔgɔ ma bon e yɛrɛ ko k'i b'a formater o yɛrɛ o ye idée ɲɛnama ye o dɔw bɛ téléphone n'a kɔnɔ fɛn u b'a fɔ ko n y'a supprimer dɔrɔn u b'a supprimer dɔrɔn k'a di suppression dun ta segin ka nɔgɔn ni formater yɛrɛ ye parce que formater fana la il faut que i ka voilà i ka avancer dɔɔnin quoi non i ka kuma ye tiɲɛ parce que an ni Salifu Sanogo ye kalan dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ hakilila fɔlɔ na bɔlɔn na waati a bɛ NT kɛ a ye ordinateur dɔ ta baarakɛyɔrɔ dɔ la ka na n'a ye fɛn fɛn kun kɛra a kɔnɔ a y'a bɛɛ bɔ a b'a bɛɛ lasegin an taara ko cɛkɔrɔba dɔ ka o sanja wolosɛbɛn yɛrɛ k'a kɔnɔna na caman b'a kɔnɔ voilà donc f'an yɛrɛ ko k'a k'a to ten k'an y'a faamu parce que fɛn o ye souveraineté daminɛ kura ni bon maintenant sisan an bɛ waati min na sisan a poussera don o don fɛn bɛ ka évoluer de o yɛrɛ de kama an ka yɔrɔ la direction de l'innovation technologique sigilen don mɔgɔ b'a fɔ ko n'i ka téléphone tunna k'i k'a ɲini k'a ye voilà a ɲini k'a ye ou bien ka taa téléphone di dilanyɔrɔ la k'i kɔ don an balakaw ka baara yɛrɛ don u bɛ taa dɔrɔn u bɛ téléphone di dilannikɛla ma k'a fɔ ne ka téléphone écran bannen don dɛ i t'a lajɛ u bɛ se ka code sɛbɛn papier sanfɛ ko code filɛ nin ye n'a fɛnna a bɛ se k'i ka téléphone kɔnɔ fɛn bɛɛ yɛlɛma a kun après a bɛ tila ka chantage k'i la mais après mɔgɔ dɔw ka données b'a kɔnɔ olu ko ɲɔgɔnna bɛ s'aw fɛ yan olu dɔw bɛ s'an fɛ kuma dɔw la an y'a plainte damadɔni sɔrɔ dɔw taara plainte déposer téléphone dilanna dɔw contre la et tout ça la sariya bɛ k'a ka baara kɛ a ko kan voilà an bɛna se sariya ko de ma munna aw ni Adama ka di dɛ aw tɛ baara kelen na aw ta ye k'an wele ka kuma an fɛ a bɛ taa mun teriya kɛ ni Adama ye non Adama an b'a fɔ cogo min na an ka yɔrɔ la Adama ye o y'an ka an ka tɛgɛ min bɛ kɛ ka mɔgɔ sanctionner Adama y'o ye quoi parce que anw fɛ yen anw ka sanction ni sanction administrative ni sanction pécuniaire di an bɛ se ka amende bi an ka to o la kɛ k'a daminɛ million 5 ka taa bila munna an ka bɛɛ ɲɛnabɔ Adama bɛ ko wɛrɛw la o ale n'anw bɛ kunnafoni di ko ninnu ni fɛn ninnu non a tɔgɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de y'a ye données personnelles violation bɛ ka caya kojugu an bɛ ka taa diɲɛ yɔrɔ min na sisan fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ subahana mansi tɛ fonctionner n'an ka données personnelles tɛ donc sisan n'a danna amadi saraw ma amadi sara a tɛ mɔgɔ lasiran a ka nɔgɔn fana kuma dɔw la maintenant a ka wari dɔw ka ca dɛ a dɔw ka ca minɛ mais a dɔw ka ca a ye dɔ sigi société dɔ kun olu kulera dɛ bon n'a sɔrɔ kasɔrɔdon fana tun b'a la ka fara a kan parce que sisan kasɔrɔdon de farala a kan code pénal laban min talen filɛ nin ye kasɔrɔdon de donna a la san 5 kaso ani million 5 sarali k'o fara an ka amande kan i ye ko jumɛn kɛ ni i minɛna nin fɛn fɛn la ka mɔgɔ vocal transféré o ka mɔgɔ photo bila ka sɔrɔ a ka yamaruya tɛ o ka baara kɛ ni mɔgɔ tɔgɔ la kunnafoniya ka sɔrɔ autorisation t'i bolo baara yɔrɔ structure miniw fɛn bɛɛ ko hali dɔgɔtɔrɔso pharmacie polyclinique bɛɛ u man ka maga adamaden tɔgɔ la kunnafoniya yɛrɛ de la ka sɔrɔ yamaruya ma d'u ma yamaruya bɛ sɔrɔ min a bɛ sɔrɔ APDP de la à travers nos formulaires à travers la déclaration de u bɛ ka traitement minnu kɛ a ko c'est pas compliqué a ka nɔgɔn mais f'i ka wuli ka se an ma k'a fɔ bon ne ka structure ye nin ye ne bɛ baara kɛ nin domaine kɔnɔna la
bon an b'i ɲininga sisan e ka baara kɔnɔna la i bɛ maga ni mun na o bɛ maga na min kɛ i bɛ jumɛn kɛ n bɛ hadamaden n bɛ mɔgɔw recruter n bɛ mɔgɔw ka paye gérer a tɔgɔ contrôle d'accès bɛ n fɛ yen par badge ou bien a tɔgɔ manuscrit o fana b'a la registre des visiteurs o bɛɛ b'a la yali registre des visiteurs b'a la parce que registre des visiteurs kɔnɔ jumɛn de bɛ sɛbɛn tɔgɔ ni jamu i bɔ waati u ka carte yɛrɛ minɛ tuma dɔ la voilà donc olu bɛɛ o tɛ hadamaden yɛrɛ sɔrɔlen yan i y'a tɔgɔ sɔrɔ i y'a jamu sɔrɔ i y'a papier sɔrɔ i y'a hadamaden yɛrɛ sɔrɔ donc olu bɛɛ lajɛlen yali na heure baaraw la i taga heure ninnu olu bɛɛ bɛ déclarer an ka yɔrɔ de la parce que o bɛɛ hadamaden tɔgɔ la kunnafoniya de aw ka yɔrɔ in ka dɔgɔ aw ka baara in ma n'a ma kɛnɛ ɲini an b'a kan an b'a kan an b'a kan non an b'a kan comme fɛn droit kura don fɔlɔ fɛn kura don a bɛ ka lakodɔn dɔɔnin bon jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'a suivre n'a ye san sɔrɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan n'u y'a ye vraiment baara bonyana yɔrɔ yɛrɛ ma c'est sûr que u bɛna na fɛnw dayɛlɛ région kɔnɔna la ka essayer ka décentraliser dɔɔnin pour que mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw a ma se u ka déplacement ka na fo Bamakɔ u bɛ se k'u to yɔrɔ la k'an saisir directement. Ayiwa ne bɛ fɛ k'a dɔn sisan aw ka baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ mɔgɔ bɛ taa baara la ten cogo di yen de parce que ne ye fɛn dɔ lakɔlɔsi n'aw ka section bɛ yen an bɛ taa an bɛ RMSS ninnu ye an bɛ Bedi Jakitew ye an bɛ maire kɔrɔ commune de an bɛ olu ye an bɛ mais ni i taara k'i bɛ t'olu ka bureau kɔnɔ k'i mago b'u la a b'a fɔ k'u tɛ yen. Sisan APDP la baarakɛla sugu fila de bɛ yen jamakulu fɔlɔ o ye commissaire ye décision bɛ ta olu de bɛ délibérer o sanfɛ c'est comme o ye jɛkulu ye jɛkulu min sigilen don voilà olu de sigilen don ni anw bɛ dossier instruire an bɛ enquête ni fɛnw kɛ an bɛna présenter olu la donc à travers maintenant voilà donc jamana ɲɛmɔgɔw de y'olu bila en place olu sigilen don à travers une décision donc u y'o décision jamana ɲɛmɔgɔ bɛ mɔgɔ fila di a tɔgɔ CNT bɛ mɔgɔ fila di u bɛ ten de quoi composé de ils sont au nombre de 15 voilà ils sont au nombre de 15 donc personnalité qualifiée de do c'est très important voilà qualifié c'est très important parce que voilà mɔgɔ tɛ très bien i m'a ye n'a fɔra personnalité qualifiée ça veut dire que a tigilamɔgɔw u ye expert o domaine kɔnɔna la droit ou bien informatique kɔnɔ donc voilà donc ni b'o o domaine kɔnɔna la donc i ye personnalité qualifiée i ka cakɛda bɛ se k'i bila ka na mɔgɔ caman de tatalen don yɔrɔw la k'u bila ka na mɔgɔ 15 olu de bɛ délibérer olu tɛ sigi aw fɛ yen u tɛ sigi président ne voilà président de bɛ sigi président ni a tɔgɔ vice président ani rapporteur olu u mɔgɔ 5 don 2 rapporteurs 2 vice présidents donc ani président mɔgɔ 5 olu ye bureau ye voilà olu bɛ yen don o don mais ne kun taara n ko n bɛ taa Bedi ka bureau la k'a tɛ yen non olu tɛ sigi ni session de bɛ yen sisan u bɛ wele ka na dossier bɛ d'u ma donc dossier bɛ présenter dossier présentera maintenant techniciens b'u retirer cadre technique n'o ye secrétaire général n'a ka jama ye direction 4 direction des affaires juridiques voilà direction des affaires juridiques direction de l'informatique ani direction de la communication direction direction administrative et financière voilà donc voilà ko nin bɛ ale parce que yɔrɔ ni wari tɛ baara ka gɛlɛn donc ni wari tɛ baara ka gɛlɛn voilà donc olu b'u retirer commissaire de bɛ statut de so sanfɛ sisan autorisation bɛ se ka di nin ma a tɛ se ka di nin ma olu de b'o décider anw ta kɔni ye ka baara technique kɛ ka na n'a ye k'a présenter u la k'a yir'u la donc baara min bɛ a autorisation dili après bɛ mɔgɔ cadre tɛ se k'o kɛ commissaire de bɛ statut o sanfɛ donc a bɛ kɛ vote de u yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ donc u bɛ délibérer donc u mɔgɔ 15 de bɛ délibérer donc forcément n'u bɛnna kan ka fɔ ko a kan ka di nin tigi ma a bɛ d'o tigi ma n'u bɛnna k'a tɛ di nin tigi ma a tɛ se ka d'o tigi ma voilà. aw yɛrɛ don bon aw minnu bɛ yen minnu bɛ baara la aw fana u b'aw recruter de dɛ. bon anw ta jamana bɛ fonctionnaire bila à la disposition de l'APDP donc mais l'APDP aussi peut recruter loi fila bɛ fɔ quoi donc u yɛrɛ de y'a donc jamana yɛrɛ de b'a lajɛ sisan i ka yɔrɔ kan ka bonya o donc a bɛ lajɛ de sisan donc voilà ni mɔgɔ min bɛ yen u b'a lajɛ ka appuyer fonction publique kɔnɔ ou bien u b'a lajɛ n'a sɔrɔ a tɔgɔ sur le marché ne a expert bɛ yen u b'a essayer k'a ta ten togo la quoi a bɛ ten de. ayiwa
an bɛ taa aw ka san 10 kɛnɛ kan an ye kibaruya dɔw sɔrɔ yen an b'olu lajɛ an d'accord bɛ sɔrɔ ka segin ka na n'o ɲininkali ye. ok n tɔgɔ yɔrɔ sidibe an ye baara kɛ APDP la an bɛ san 10 kɛnɛ kan san 10 ɲinɛ APDP kɛra ɲinɛ san 10 ye bon an b'a o organisation na min bɛ yen nɔ sabu ka foli lase bɛɛ ma mɔgɔw bɔra ne k'a faamuya dɔɔni dɔɔni k'a fɔ ko an ka baara mɔgɔw bɛ ka u intéressé a la c'est important donc mɔgɔw bɛ ka intéressé an ka baara la mɔgɔw bɛ k'a nafa ye surtout silamɛ min kɛra bi vraiment mɔgɔ caman kan k'o partager silamɛ min kɛra a bɛ APDP ka baara importance de APDP ka baara la mɔgɔw b'a dɔn mun na APDP yɛrɛ bɛ yen nɔ parce que mɔgɔ caman tɛ APDP nafa dɔn fo ni kasara y'i sɔrɔ kɔ ni kasara y'i sɔrɔ tuma min na i bɛ sɔrɔ ka APDP ka baara nafa ye o nin b'a sɔrɔ c'est trop tard donc san 10 in b'a permettre mɔgɔw ma ka mɔgɔw dɔn ko autorité dɔ bɛ yen nɔ cɛkɛda dɔ bɛ yen nɔ min sigilen bɛ k'i hakili to kunnafoniya min bɛ adamadenw ka bugunnatigɛ kɔlɔsi kɔ donc o baara ninnu kɔnɔ an ye labɛn caman de kɛ pour que labɛn caman de kɛra parce que an ye yan nɔ dugu caman olu pays bɛɛ nana Ghana nana Sénégal bɛ yan Madagascar bɛ yan Burkina bɛ yan Benin bɛ yan Maroc bɛ yan olu bɛɛ nana pour que ka na an dɛmɛ ɲɛnajɛ in na. Ne tɔgɔ ko Awa Yaro wala ne bɔra Burkina ne kɔni min faamu c'est que Bamakɔ yan en tout cas baara caman kɛra n'o ko donner à caractère personnel fɛn o fɛn y'an tɔgɔ ye fɛn o fɛn y'an jamu ye fɛn o fɛn y'an ta ye en tout cas yan yɔrɔ la baara caman kɛra pour que kow ka taa ɲɛfɛ donc an bɛ Mali jamanadenw bɛɛ fo wala ani baara hali bi Ala ka baara taa ɲɛfɛ. Et les données à caractère personnel an k'an bolo di ɲɔgɔn ma comme an deli ka min kɛ voilà pour que an ka données ka protéger ka ɲɛ voilà donc an ka hakili di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ka kan kelen fɔ pour que jamana ka taa ɲɛ pour que jamanadenw fana ka se ka yiriwa. Ne tɔgɔ ye ko Dr Mahamadu Ali Ayidara ne bɛ APDP la n bɛ baara kɛ ne ye directeur juridique ye mun b'a sariya ko kun san 10 daminɛna kabini waati jan activités daminɛna kunna sini université la université des sciences juridiques et politiques n'a a tɔgɔ kɛra sisan université Kurukanfuga ye donc activité daminɛna ni colloque international dɔ ye n ye mɔgɔ hakili batigiw wele ka na mun ka n'u ka hakililaw di protection des données kan donc après la candidature kɔfɛ mɔgɔ 70 poste la mais université mɔgɔ ye mɔgɔ 40 ta olu intervenir na domaine caman kan donc activité daminɛ n'o ye sɔgɔmada in na kunun a continuera sɔgɔmada in na a bɛ senna i n'a fɔ salle kɔnɔ i bɔra k'a ye cogo min na jamana 8 autorité ba anw fɛ yan olu bɛ ka kuma u ka autorité de protection bɛ baara kɛ cogo min na ani fɛn minnu y'u sɛgɛn ani u ye fɛn minnu kɛ olu b'u ka kuma u kan an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan donc baara caman bila la sen kan san 10 in kɔnɔna la voilà donc an b'o de niveau la. Ismaïla Traoré, directeur de la communication et des relations publiques APDP. 100 ans qu'il tentait, 100 ans a daminɛ bité. Donc 100 ans kɔfɛ fɛn caman kɛra fɛn caman faamuyara fɛn caman kan ka kɛ tugun 100 ans kɔfɛ an ye nin événement organisé ka yira mɔgɔw la nin y'a 100 ans APDP bɛ yen APDP bɛ baara minnu kɛ en termes de sensibilisation, en termes de communication, en termes de progrès, en termes de texte, en termes de tout ce qui est APDP lakodɔnyali ka yira mɔgɔw la APDP ye mun ye APDP ka baara ye mun ye 100 ans kɔnɔ an ye mun ni mun kɛ an ye texte minnu ta an ye fɛn minnu an ye baara minnu kɛ an ye wulikajɔ minnu sabati jamana y'a accompagné fɛn minnu na APDP ka baara kɔnɔ 100 ans mandature fɔlɔ ka baara an yɛrɛ mandature filanan mɔgɔ minnu bɛ yen olu fana ka baara an y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ mɔgɔw ye nin y'a tile 3 min baara la an ye tile 2 kɛ université Kurukanfuga la an bɛ partenariat la avec eux an ye communication scientifique kɛ lasigiliw kɛra ka kuma APDP pour donner personnel acquis kan défi minnu b'an ɲɛ
ani perspective minnu bɛ Afiriki ye parce que autorité caman bɛ yan Benin bɛ yan Maroc bɛ yan Madagascar bɛ yan Niger bɛ yan Burkina bɛ yan Sénégal bɛ yan Ghana bɛ yan i m'a ye an ye autorité caman wele ka na u kana an dɛmɛ nin 10 ans in lakɛnɛyali la lawaleyali la u nana u bɔra u yɛrɛ u kɔntaneba don sewalen don k'a fɔ ko Afrique olu ka dugu dɔrɔn na olu bɔra kuma olu de bolo bala ka ɲa u nana u y'a ye horizon wɛrɛ la tuguni a bɛ bala kosɛbɛ tuguni chercheurs bɛ ka baara k'a kan horizon wɛrɛ la u y'u dabali ban u diyar'u ye donc nin 10 ans in kɔnɔ an ye baara minnu kɛ an y'o da jama kulo kan an ye documentaires kɛ an ye magazines kɛ an ye fɛn caman yira les réalisations de l'APDP les grandes lignes paneliw bɛ ka kɛ bi yeli tile sabanan an bɛ paneliw kɛnɛ kan autorité seru autorité de protection dugu 7 olu de bɛ panel la ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ tuguni an bɛna panel wɛrɛw kɛ digitalisation Mali structure publique ou privée kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakili falen kɛ ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma panel fɛnw thématique kan digitalisation b'o la intelligence artificielle b'o la fɛn caman b'o la panel caman bɛ yan bi olu kan ka développer. Ayiwa Ismaila an y'a ye k'a fɔ aw ye san 10 ɲɛnajɛ kɛ san 10 min ye baara minnu sera ka kɛ san 10 kɔfɛ fana aw kan ka bolomada minnu kɛ jɛɲɔgɔnw baarakɛɲɔgɔnw Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan caman fɛ bɛɛ lajɛlen nana ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan baaraw kun cɛlen bi miiriya jumɛn bɛ aw yɛrɛ la APDP kɔnɔna na? Bon, baara in kun cɛlen bi miiriya m'an na ka continuer sensibilisation toujours parce que c'est vrai que mɔgɔ caman bɔra a kalama nka caman bɛ yen fana minnu t'a dɔn hali bi